Cɛmɔgɔ de i bɛ tiɲɛ dɔn wa ninnu farala karini min fɛ sisan nin kari in ma ɲi dɛ. Ala kama sa i fana gali yɛrɛ kɛ jitɔ ye sa. An ye boliba min kɛ an b'o bɛɛ kɛ fu ye. Ni kɔni y'a ta ne ma an ka nin ko in. Cɛ i fana sa an ka taa ninnu nɔfɛ sa an kana n'an ka boli kɛ fu ye. An ka taa. Aa n b'i kɔ. Farala yan fɛ. Ko yan don e m'u bolitɔgɔ ye ka na wa u taara ne fɛ o. E tɛ sɔn mɔgɔ ta de ma e ka hakɛ to. Ayi sa u taara de. I b'a dɔn nin solution ye mun ye an ka taa karamɔgɔ Wɛnsɛn fɛ yen zon n'a ka zonya n'ale kɔni y'a ka kow kɛ bilahi a bɛ zon minɛ. Hɔn n'ale bɛ se k'o kɛ o bɛ sɔn ka fisaya dɛ. N'a fɔra san o san sunkalo la an b'an sɛgɛn kɛ k'an ka malo n'an ka sukaro san ka t'o bila magasin kɔnɔ. Zikiri kɔnɔ de zon fila tɛ sonyani kɛ yan koyi. An ye zon minnu y'an ɲɛ la. Walahi ninnu de b'a ta walahi. E ka ne kunna sini dɔrɔn mɔgɔw ka sukaro kɔrɔ sanna. O talen filɛ nin ye. O tala. Hɔn suru an kɔrɔ ka tila ka dɔ wɛrɛ ta. I b'a dɔn nin anw yɛrɛ de kan ka an cɛsiri nin ko in na koyi. Maa wɛrɛ tɛna an dɛmɛ dɛ. I m'a fɔ ko karamɔgɔ Wɛnsɛn bɛ se. I ko a bɛ se dɛ. An ka taa ɲini. Sinon nin ye fasoden ɲumanya de ye an yɛrɛ kan ka zonw ɲini k'u minɛ an ka n'an ka taa an ka kuma muguba in dabila karamɔgɔ Wɛnsɛn tɛ kɛ yɔrɔ si. U k'a cɛ karamɔgɔkɛba in bɛ yan ka to ka taa wurudili la. An ka taa lajɛ n'an m'a sɔrɔ. An b'an sigi an tɛ ninnu. Aa nin ye ne ka jeliw ye su kolen in na dɛ. Cɛ alhamdulilah. Cɛ an b'a baasi foyi tɛ yen. Karamɔgɔ Wɛnsɛn foli tɛ bi ta in na koyi. Karamɔgɔ kojuguba de kɛlen don nin sunkalo belebeleba in kɔnɔ. A y'aw hakili sigi a y'aw hakili sigi. Hakili sigi t'a la dɛ. Aw minnu ye karamɔgɔ n'aw ma ko kɛ nin ko la n'aw ma fu siri nin dan na ayi quartier ka bɛn ni. Mun dun kɛra. Aw yɛrɛ de da ko an ma ko ni sunkalo sera ko an ka don ni sukaro ni malobɔrɔ ye an ka denbaya la an b'o fɔ wa. N'a fɔra an bɛ sukaro ni malobɔrɔ min san ko an bɛ t'o di denbaya ma ko dɔw ka t'o sonyɛ ka taa n'o ye. Karamɔgɔ de i tɛ min kalama walahi kana ye an bɛ nin sunkaloba in na dɛ ko bɛ kɛ nin sigida in na adamaden tɛ se ka mun lakana. Ayi subhanallah fo astafurulayi. Astafurulayi wa. Ne kɔni fɛ kɔni sunkalo la zon kan ka taa repos la. Repos walahi karamɔgɔ Wɛnsɛn n'i ɲinɛn'i yɛrɛ kɔ u b'i feere 45. Ayi nin ko bɛ cogoya min na ni ne y'a faamuya sisan aw ka fɛn dɔ de taara sa kɛ. Kunna sini ne jatigikɛ ye sukaro bɔrɛ di yan. A y'a di. Bi ne ka sukaro bɔrɛ tunna. Jɔn b'o ta. N'an y'a tigilamɔgɔw ye a ne ni kɔnɔ bolo. Ne ka malo bɔrɛ ta la ne ka malo bɔrɛ ta la de. Ala an taara dɛmɛ minɛ na malo bɔrɛ min. Ne ka malo bɔrɛ ta la. Ayi o bɛnnen tɛ fiyewu o bɛnnen tɛ dɛ. An taara waati jumɛn? N ko nakun fila t'an na koyi. Ne ta kɛra kunna sini. Nakun fila t'an na dɛ. Sisan i mana kɛ ko o ko la i b'o ko de bila. Jeli sara ko k'e dɔrɔn de bɛ se ka zon ninnu ɲini k'a d'a ma. Wa an nakun don dɛ. Karamɔgɔ nin ko in e de bɛ se k'an sutura e de bɛ se k'an ka zon minɛ. Walahi n'i ma fu siri nin dan na an ka sunkalo an bɛ sun fɛn fɛn kɛ a si tɛ minɛ. Fo zon ninnu ka minɛ. A bɛ minɛ o a bɛ minɛ nka. A ka nin kuma in fɔ waati de ma ɲɛ bari ne bɛ ka taa misiri yɛrɛ de la tan. Karamɔgɔ walahi limaniya fɔlɔ-fɔlɔ giriman ye faso kanu ye. Walahi ni zonya kɛlɛla ka bɔ faso kɔnɔ o ɲɔgɔn limaniya tɛ yen. Zikiri kɔnɔ bɛɛ bɛ jeli dɔn ni jumɛn ye kɔɲɔ yɔrɔ denkunli yɔrɔ furusira taama nka jeli ka wuli k'a kɛ zongɛn ye bilahi o ye faso limaniya ye wa o ye jamana kanu ye dɛ. I ɲa la nin yɔrɔ ye tiɲɛ ye. Ne yɛrɛ dabali bannen b'aw la an bɛɛ bɛ zikiridala dɔn ni base kɔrɔla ye an bɛɛ bɛ jeli dɔn ni base kɔrɔla ye nka jeli ka wuli zonkɛ na tiɲɛ na o dama tɛmɛna i b'a dɔn an b'a kɛ cogoya min na sisan i komi ne yɛrɛ kun kan ka taa kutuba dɔ de kalan misiri la sisan sisan nka o ye fɛn min ye o waati tɛ tɛmɛ bon n b'o kɛ suban seli ye siɲɛ kelen suran dɔ bɛ n da kɔnɔ n bɛna to k'o suran fɔ. N'i ye senɔ jateminɛ ni ko k'an ka fara sira in fɛ i bɛ taa sɔrɔ o farala o yɔrɔ de fɛ. Ayi karamɔgɔ an b'i kɔ koyi. Anw b'i kɔ sa zikiri kɔnɔ ne kɔni b'a dɔn ni zon in sɔrɔla. Ala a bɛ ni Ala cɛ ni ne t'a ne ka ya ya ne de ye zon ye. Ne de ye zon ye. Ayi i jɔ maa nasuguya jumɛn don u ka bon u ka jan ni wa walima maa dɔgɔ. Karamɔgɔ o ɲini fɔlɔ sa o ɲini. Ne tɛ taa zon belebeleba minɛ dɛ. Ayi. Ayi an ka to minɛ yɔrɔ la o ka ne yɛrɛ minɛ ne t'o la dɛ kabini kelen. Yɔrɔ an ka taa. Belebeleba tɛ ninnu fasalen don i n'a fɔ nɛgɛso. U ka sisan kɔlɔminɛni ninnu. N'olu don kɔni o kɔni n'i ko tan dɔrɔn ko baw dɔrɔn u bɛ sa dɛ. N'i b'a dɔn n'i bɛ kɔlɔminɛ bugɔ i b'olu bugɔ o disi la de i y'a faamu wa. Baasi tɛ a bɛ to n kɔfɛ a y'a mɛn. Ala. Karamɔgɔ o jɔ o ma karamɔgɔ a bɛ ka tunu i la de yan. N tɛ cɛ nin de ye y'a mɛn wa. N'a ma wuli ne bɛ segin dɛ ne tɛ nin ko nasuguya la. Ne mun ko nasuguya di. Mɔgɔ ye bi bɛɛ kɛ sinon mɔgɔ sɛgɛnnen don na mɔgɔ. Karamɔgɔ an ka taa sa an ka taa. Jeli sara ni zikiri kɔnɔ yan kɔni siga foyi t'a la aw ka zon bɛ sɔrɔ yan. Karamɔgɔ wɛnse mɔgɔ kɔni tɛ yan sa yɔrɔ lajɛ. Mɔgɔ ka zon bɛ sɔrɔ a bɛ n sɔn wa. Aw bɛ fɔli de dɔn ne bɛ dɔnni de dɔn n'i ye min fɔ aw kana n sɔsɔ sa. Sigiri kɔnɔ an k'a la. Voilà i komi aw de b'aw ka zonw yelen dɔn aw bɛ taa dibi kurunin ninnu lajɛ n'a ye maa minnu ye yan dibi la olu de b'a ko zon. Aw bɛ taa ne kɔni joli bɛ kɛ. Karamɔgɔ an ka taa kɛ. Awɔ a ye taa ne joli bɛ kɛ n'a ɲagamina dɔrɔn a bɛ ne y'aw kɛrɛfɛ. An ka taa sa karamɔgɔ. Sigiri kɔnɔ dɛ anw de ka fɛn tunna. An ka fɛɛrɛ kɛ an k'a ɲini. N'a ɲagamina dɔrɔn a bɛ n'aw kɛrɛfɛ aw kana jɔrɔ o la. A ye cɛ fila don karamɔgɔ b'an kɛ saba ye. Dibi in ka bon koyi. A ye taa foyi t'aw sɔrɔ n'Ala ka jɛ a ye taa. E ka yan ne bɛ yen la. Sow tɛ yan wa. Mɔgɔ tɛ yan. Somɔgɔw filɛ. Aw ma jɔn de ɲini. Aw ma jɔn de ɲini. A jɔ a jɔ a jɔ yɔrɔ kelen. Ko mun de bɛ sa. Foyi de tɛ yen. An nana mun na yan. An nana ci de la. A tɛ kɛ anw de ɲini wa. Ayi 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 a tɛ dɛ. Sisan zikiri kɔnɔ. Barikaden. Ni Ala ni kira cɛ an y'aw ye boli de la. An tugura aw kɔ. Nka an mana basi la dɛ. I komi an y'aw ye aw bɛ ka cɛkisɛya boli kɛ. An ko an bɛ na an b'aw majamu dɔrɔn. Voilà. Aw tilala. Aw tilala. Aujourd'hui aussi c'est. Foyi tɛ. Karamɔgɔ. Aw ma fɔ tan quoi. Karamɔgɔ wɛnse. Kabi Ala ye diɲɛ da. An bɛ yɔrɔ jumɛn mun b'a an bɛ yɔrɔ jumɛn kabi Bamakɔ kura b'an ko boli la yan yɔrɔ jumɛn. Karamɔgɔ wɛnse. Mun b'a kɔ la bɔ. Ɲama. Voilà. Karamɔgɔ wɛnse. Aw kɔli bila. N'a k'u kɔli bila. U kɔli bila e ye jɔn ye. N kalenna Ala la. N'a m'u kɔli bila n bɛ ko k'aw la sisan an ma sigi ni min ye. Ka ko kɛ jɔn na. Ka ko kɛ jɔn na. Baasi tɛ. Ni sini dugu jɛra k'aw to ɲɛ la. Sare kana jɔrɔ. Karamɔgɔ kana ko kɛ ni mɔgɔ ye. Ni sini dugu jɛra k'aw to ɲɛ la ko ko ne karamɔgɔ wɛnse ka karamɔgɔ. Karamɔgɔ kana kɛ ni kɛlɛ. Ne m'u kɔli bila. A bɛ se kɔlɔn don. Aujourd'hui aussi c'est. Ka sini dugu jɛ k'aw to ɲɛ la wa. A ye zu di nka maa man ka ne fɔ ye aw lakarila de ye ne bɛ baara kɛ Ala ka tiɲɛ de kan. An ka cɛ n'an m'an jɔ an jɔyɔrɔ la i bɛ fɛ k'an bagabaga k'a sɔrɔ papaga. Baasi tɛ e bɛ ka kuma in lamɛn fɔlɔ est ce que e bɛ ka kuma lamɛn. Baasi tɛ i bɛ yɔrɔ min na tɛmɛ ka bɔ yen dɔrɔn tagama dɔrɔn un pas ta dɔrɔn e ka un pas dɔrɔn ta. I hakili tɛ cɛkɔrɔba in na Usumani ka. An b'i kɔ. Barikaden an b'i kɔ. Ale de don wa. Un pas dɔrɔn ta ka bɔ yen nɔ na. Ne y'o de fɔ karamɔgɔya tɔgɔ a ma den la gansan. Ayi. N'aw kana bouger. Karamɔgɔ an ka sukaro n'an ka malo. An ka sukaro n'an ka malo. Walayi bilahi. A ye min ta a y'a labɔ. I k'a labɔ. Jɔn k'a labɔ. N'aw ko min a ye min ta a y'u ka fɛn min ta a y'a labɔ. K'i k'a labɔ jɔn k'a labɔ. K'a ka fɛn labɔ. K'a ka fɛn labɔ. A y'a labɔ. Cɛ a dun m'o sa cɛ ko fɛn dun m'o. K'a ka fɛn labɔ. Sare. Ayi fana k'a kɛ dɔɔni dɔɔni sa. A kɛ dɔɔni dɔɔni. Sare. Karamɔgɔ y'a dusu kasi. N'i y'a mɛn fo fo fogolo galama kulatigɛ kini duyɔrɔ la kini bɔnɛ fugariden tɛ. An ka sukaro labɔ. Aw ye quartier saison ye. Hey a y'aw jɔ yan n'aw gusira N bɛ fa bɔ fatɔ la ka don o la. Zigiri kɔnɔ. Yɔrɔ y'a ye a y'a sen tun. O ma fisa ne. N y'a kɛ. N y'a kɛ. An bɛ fɛ ka balo de walima aw bɛ fɛ ka sa de. N ka hakili sigi a ye to yan. Zigiri kɔnɔ ni jeli sara ye na ka ɲɔgɔn ye. A barika den. Nangaman karamɔgɔ bɛ se. An ɲɛ b'a la. N'a ye nin bɔli fila k'u la. N'u murutila yan. N'u y'a dɔn ko i tɛ ne yɛlɛ ko nin makari tɛ fɛn dɔ la an ka taa n ka i b'a f'u ye a b'a dɔn bluff de bɛ ka kɛ. Karamɔgɔ tɛ foyi dɔn n tɛ foyi dɔn nin ko la ni Ala de tɛ. N bɛ min fɔ ye a ye bɔgɔliko in ka ɲi ta an k'a ka sukaro minɛ ɲɔgɔn na. Sisan i b'o de f'u ye ko ka na ni sukaro ye sanni sɔgɔmada cɛ ko n'o tɛ i b'u faga. Nka zigiri kɔnɔ nka a ye bɔgɔliko n'a fɔ a taara tantɔ an fari fagali u t'a faamu. Ayi ayi a ko tɛ fɛn. Bilahi a tɛ bila. E Ala karamɔgɔ a tɛ se ka bila tan sa. Karamɔgɔ e bonya kama. Sinon wallahi ne bɛ tɔ tigɛ. Ayi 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 a to tan sa. Yɔrɔ y'a ye yɔrɔ y'a ye. Sama. E tɛ ko. Makala dɔrɔn y'i ja. Wallahi e tɛ ko kalama. Ngilasi ngilasi ngilasi. Karamɔgɔ ayi karamɔgɔ. I tɛ lasa karamɔgɔ. La ilaha illallah. La ilaha. An ye sɛ minɛ karamɔgɔ. La ilaha. An ye sɛ minɛ. Ka kalan min kɛ n'a kun banna ka sɔrɔ a m'aw ɲininka. San ka sɔrɔ a ye diɲɛ to yen. Karamɔgɔ ale de don ne y'a f'a ye n k'an ka sonyali dabila a ma sɔn ka n lamɛn. A y'u ka fɛn mun ta a bɛ fan jumɛn fɛ. Aa a d'u ma a f'u ye a yɔrɔ f'u ye. A y'u ka fɛn min ta a bɛ fan jumɛn fɛ. N t'a fɔ siɲɛ saba. A y'a feere walayi a y'a feere. Jɔn y'a feere. A bɛɛ n'Ala cɛ a y'a feere ne ye. Ee ayi. Ayi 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 an ka Cɛ tɛ. Ee. Karamɔgɔ ne m'a feere a b'a bolo a b'a bolo. Baasi tɛ. Karamɔgɔ m'a feere. Baasi tɛ n bɛ sini sɔgɔmada 7 heures d'aw ma. 7 heures ni 8 heures y'a sɔrɔ n ma malo ni tulu ye. A ka da la k'a fɔ. Ko o y'aw ka diɲɛnatigɛ bannen. Karamɔgɔ an dalen. 8 heures 7 heures pile k'a sɔrɔ malo sɔrɔ u ka da la a y'a ta yɔrɔ min na ka taa bila yen. Karamɔgɔ sabali. Wa n bɛ dibilan de k'aw la foyi t'aw sɔrɔ maa si t'aw ɲɛ ye a y'a faamu wa a ye gɛrɛ n na yan. A kɛ ten. Barika den a ka kɛ ten. Karamɔgɔ Wɛnzɛn ne y'o de fɔ ko dɔnni o bɛ karamɔgɔ Wɛnzɛn ko k'u jɛra. Récit tɛ sɔn maa mɛn. Un voici un, un voici deux. Celui-ci le petit bonheur il a cinq doigts. Regardez le doigt travailler, c'est l'effort qui manque le moins. Hey. Ni karamɔgɔ Wɛnzɛn to i bolo. K'i k'a lamɛn. A ye bila ɲɔgɔn ka taa. 7 heures n ye fɛn min k'aw la sisan ni Ala cɛ Ala de b'a dɔn. Ni 7 heures y'a sɔrɔ u ka malo n'u ka sukaro m'o sɔrɔ yen. N'aw ma kɛ fatɔ ye ne ye karamɔgɔ Wɛnzɛn yɔrɔ o yɔrɔ ka den to a kunna. Zigiri kɔnɔ. A ye n lamɛn wa? Sara ani zigiri kɔnɔ a ye na. 7 heures a bɛ taa ko su ni tile wasora ɲɔgɔn na su kɔnɔ ale de t'a la. Dɔnni ma maa. Karamɔgɔ Wɛnzɛn.